Amunu matarafalen do Sherifla Jabarani Sola jamkan sariya bulon ni wati na ame aw fo ka wala nyumando ko aw bisimila aw ka jamkan kan sariya bulon jamkan do bi babu an sigira ninka wati temelona jamkan sigi kumba do de ni an fana karamo wa seri Sherif Usman Marani Haidara aka wulika jona ka kele chama kunu kase bima abena kleleya menen kono wala bi babu angeme ka dabo min kama o de ye ala ye latege boli mamunun kan ni uka taka segi haka menano labi nango makole liberté d'aller et venir oye kasoko yi kasoko bilama lañini jumɛn be kaso kɔnɔna na kaso yɛrɛ jɔkun ye jumɛn ye hakilina jumɛn bɛ a la a laban ye jumɛn ye i bɛ bɔ don min na o kan ka sɔrɔ hakilina jumɛn b'i la i dondon ni bɔdon mais walasa k'o dɔn ka kɔn'a ɲɛ dɔn an ye ci bila maaw ma minnu ka baara ye kasoladenw o kɔlɔsili ye ka daminɛ u dondo hakaja ka se u bɔdon ma babu a bɛna sigi o de ka bi an ka hakilina le thème du jour la prison objectif et finalité dans le contexte malien mawulele lieutenant Daouda Konaté secrétaire général de la section syndicale des surveillants de prison affilié à la Centrale démocratique des travailleurs du Mali CDTM sariya blondo hinete ala makarite ala aw b'a fɛ ka minnu mɛn a ko la ni ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen na ɲininkali na kɛ an ka mawule na minnu bɛ fɔ ni tiɲɛ don jaabi dicogo la aw na faamali sɔrɔ a la o la sɔnni an n'an ka mawulele an bɛna don masalaw kɔnɔ ni nin hakilina a bɛ bolo o de kan whatsapp numéro an b'o bila aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkaliw lase an ma sɔnni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Molena ami fo ki wala nyumando isonna bituguni ka nga wole jabi kana keneka monsieur Suntra o jeranye anyo de fongo amba ka blala jamana kono dewni kuna foni kakan aw mono wule no ka ujo kuna foni la sele nyuma kan donc on tisaka dogawla ya fo chogom na be folla se yira ma folo e ka wule ka jola kuna foni diko nyumana ka folla se baraka nyoko bela jelema ani anga chakoroba ya fo chogomna Sherif Usman Haidara abe wuluka jomina dine la famille chogola jamana la fiab sakana jamana kuna chogomna malien de bisaka ben chogomna ambo folla siama ka folla se an yara ka nyamroma le ministre de la justice Mamadou Kassoge le directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation civile Ibrahima Tunkara onu baraka nyoko bela jele ani nyere camarade syndicaliste bela jele ana ulamel baka bela jele ambe folla siama ka hakato nyini la melke bagaw fe bon ko ta ko kuma to dendi ni do ta dobego tubabu ko tant toute chose engendre son enfant la parole engendre sa mère fembe ba den wolo kuma baba de wolo dongo ni kuma min boranda kata tieni sira kan ko ka hakato de misenya do fili don ko la nyinite ambo hakato le nyini la me baga jekulu fe ajaranye ami fo jaranye sisa ni ay jatemeneke ina fo sigitemena i am blasera aw ka kori yɛrɛ création cogoya kan bi an b'a fɔ fana dɔn an bɛ kasoko de ka bi kaso yɛrɛ tariku a nana na cogo jumɛn na l'historique même la prison. Ok ni ko kaso anw fɛ yan kaso ni ko kaso de b'a ye mɔgɔninfin maliyɛnw la surtout Mali la précisément an b'an tulo furan parce que kaso tɔgɔ man di mais an k'a faamuya k'a fɔ kaso ye baarakɛyɔrɔ de ye baarakɛyɔrɔ de i n'a fɔ service tɔw mais danfara min b'a ni service tɔw ni ɲɔgɔn cɛ hadamaden lamarayɔrɔ de don hadamaden minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na olu lamarayɔrɔ o kuma ka ca. Donc o de b'a gɛlɛya dɔɔni mais a ka kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kaso tɔgɔkɔrɔ min b'a la ani kaso bɛ yen bi cogo min na o tɛ kelen ye kaso daminɛna a mɛnna a bɛ san kɛmɛ caman bɔ mais ka na kaso yɛrɛ ko ka sɛbɛnniw sigi a kan o ma daminɛ anw fɛ yan o daminɛna depuis tubabulakaw fɛ yen tubabu jamana fɛ donc yan'an ka n da don o la fɔlɔ an bɛ kaso yɛrɛ kɔrɔfɔ cogo min na ne y'a fɔ a ka émission dɔ la cogo min na ko sariya donc an bɛ sariya jamana dɔ kɔnɔ sariya ye fɛnw défini cogo min na n'an bɛ o définition di ani i b'a sɔrɔ définition caman parce que u b'a fɔ ko a tubabukan na un mot n'a que de sens lorsqu'il est employé dans une phrase donc juridiquement kaso yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye sariya taabolo yɛrɛ la sariya yɛrɛ ye jumɛn fɔ kaso yɛrɛ kan sariya ko b'a défini une prison est un établissement pénitentiaire clos aménagé où on reçoit des individus condamnés pour priver de leur liberté ou en instance de jugement par les tribunaux ou les cours. Au cours du moyen, ko kaso ye mɔgɔninfinw bila yɔrɔ de ye. Clos au cours du moyen a datugunen don
aménager au kɔrɔ jumɛn a bɛ labɛn c'est comme baganw mara yɔrɔ tɛ i n'a fɔ n'i bɛ sinsan jɔ dɔrɔn ka mɔgɔ bila kɔnɔ ayi aménager o bɛ concept caman ta parce que n'i y'o mɔgɔninfin na i b'a bila yɔrɔ la i bɛ dilan d'a ma i bɛ si yɔrɔ d'a ma i bɛ dumuni d'a ma n'a banara i b'a furakɛ i kan ka yɔrɔ d'a ma a bɛ se k'a ka activité sportive kɛ cogo min na k'a ka farikolo sinsin o bɛɛ bɛ taa respect des droits de l'homme kɔnɔ donc aménager en kɔrɔ ça veut dire que n'a bɔra a ka liberté de va-et-vient i n'a fɔ définition y'a fɔ cogo min na a ka kan droit tɔ bɛɛ a kan ka furakɛ a ka liberté d'expression o kan ka bonya a n'a somɔgɔw ka bila en contact o kan ka kɛ dayɔrɔ kan ka d'a ma dumuni kan ka d'a ma safunɛ kan ka d'a ma a k'i ko fini kan ka d'a ma a k'a dɔn k'a yɛrɛ sutura donc o nin bɛɛ bɛ taa aménagement kɔnɔna la k'a bila kulo in kɔnɔna la ça veut dire yɔrɔ datugulen don ça veut dire qu'il n'est pas en contact avec la société donc o définition o bɛ di kaso ma ko mɔgɔ minnu b'o kɔnɔ i b'a sɔrɔ minnu jugera sariya y'u ɲangi k'a fɔ i ye min b'a la i ye min kɛ i nɔ b'a la olu b'a kɔnɔ ani sariya b'i bila ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yana an ka se i ma k'i juger n'a b'a fɔ ma ko en instance de jugement olu ye prévenu ye o fana kun de b'o la pour que juge k'a rassurer k'a fɔ n ye karisa min minɛ k'a ye sɔsɔli kɛ yani n k'a ɲɛdɔn a ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min ye yɔrɔ sécurisé ye yɔrɔ min na ne mago jɔra la waati o waati n bɛ se k'a sɔrɔ donc nin définition juridique de ye kaso ye dɔw fana bɛ définition littéraire wɛrɛ d'a ma mais an tɛ taa o concept kɔnɔ an bɛ to sariya ta kɔnɔna la donc o historique bɛ remonter fo ka taa san 1788 n'an b'a fɔ en 1788 parce que an ka fɛnw bɛ an b'an référer France de kan c'est à partir de là en France ni kaso yɛrɛ commencera ka connotation moderne sɔrɔ sinon kaso tun bɛ yen mɔgɔw bɛ bila kɔnɔ torture bɛ yen bavure bɛ kɛ fɛn bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ mɔgɔninfin bɛ kɛ a bɛ minnu bolo olu b'u sago k'a la mais c'est à partir de 1788 fo ka na se 1944 ma ni déclaration dɔ kɛ n'an b'a fɔ ko la déclaration des droits de l'homme et des citoyens érige la liberté au rang des droits inaliénables de l'homme. C'est à partir de cette date que déclaration de la déclaration b'a fɔ ko mɔgɔninfin ka taga ni ka segin k'o ye a ka droit fondamental dɔ de ye min man kan ka bɛn n'a la sauf que n'a ye sariya sɔsɔ donc k'o ka kan ka bonya donc ni san hakɛ nin a fɔra ka kaso bɔ i n'a fɔ mɔgɔninfin torturé ninnu na ko k'a kɛ kaso moderne ye ka appellation prison d'a ma donc o historique bɛ remonter ka taa ta waati ma o y'a sɔrɔ Mali ma kɛ a yɛrɛ ta ye fɔlɔ depuis an bɛ jɔnya tile la ka taa waati ma fo tubabu kana a yɛrɛ conquête kɛ fo kana farafinna minɛ o n'u ka philosophie n'u ka politique nana kaso la fo kana se anw yɛrɛ nana se an yɛrɛ tali ma en 1960 ka taa depuis 58 ma farafin jamana caman y'a yɛrɛ ta donc o kɔnɔna la bɛɛ y'i ka kaso sigi conformément à sa philosophie mais anw ta namna à partir de 1960 le 22 septembre 1960 anw y'an yɛrɛ ta donc anw ka yɛrɛ ta kɔnɔna la donc anw y'an ka armée créé an ka armée création kɔnɔna la donc n y'a fɔ n ka tɛmɛnenw la ko kaso tun bɛ maralen entité saba de fɛ an y'olu bɛɛ fɔ ka tɛmɛ donc à partir de là kaso bɛ yen fo ka na se an ka corps yɛrɛ créeli ma en 1997 ka na se an ka loi fɔlɔ adopteli ma en 2016 donc nin bɛɛ bɛ kaso historique kɔnɔ fan bɛ yɔrɔ min na ko bi an yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ko ka le mot prison ko k'o bɔ yen parce que n'i ko prison a bɛ na ni jatigɛ ye a bɛ na ni hakiliwaso ye ko k'a kɛ les établissements pénitentiaires les maisons d'arrêt et de correction ou les centres pénitentiaires ou les centres spécialisés nin bɛɛ de b'a kɔnɔ olu fɔli ka di tulo la o lamɛnli ka di nin ye voilà un peu bref kaso historique ani kɔrɔ minnu b'a la juridiquement a faamuna mɔle tɛna ka kɛ n'an ka waati ye an bɛ sɔn ka fɛn ninnu nasurunya dɔɔni walasa faamuyali ka caman ka sɔrɔ a kɔnɔ inchallah n'an y'a lajɛ bi ka kɛ n'an ka hakilina yɛrɛ ye kaso yɛrɛ a kunbaju yɛrɛ ye jumɛn ye l'objectif même de la prison n'i ko l'objectif de la prison kaso kunba yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye c'est de protéger la société contre les individus dangereux o ye kaso kun fɔlɔ ye k'a fɔ e mɔgɔ min bɛ t'i ka baara kɛ ka wɔsi kɛ k'i ka fɛn ɲini k'i yɛrɛ balo k'i limanaw balo ka sigida balo ka jamana yiriwa bon ni dɔ wɛrɛ bɛ yen o t'a to ye ko fo ka dankari kɛ la i bolo fɛn dɔ fɛ o minɛli o kan ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ se ka protéger société bɛ protéger baarakɛla tɔ bɛ protéger o ye kaso kun fɔlɔ yɛrɛ ye mɔgɔ minnu n'u bɛ sariya sɔsɔ ka to olu bila yɔrɔ la yɔrɔ min na o bɛ se ka lakana ye k'a sɔrɔ dankari ma k'u yɛrɛ la olu fana ma se ka dankari kɛ société la donc o ye kaso kun fɔlɔ ye o la i b'a ye ni mɔgɔ minɛna dɔrɔn la première des choses i bɛ taa di unité d'enquête de ma n'olu y'i minɛ olu b'u ka PV kɛ ka taa n'a ye tribunal de b'a lajɛ ka PV kalan ka tila k'i yɛrɛ lamɛn k'a fɔ karisa ye ni acte de kɛ an tɛ se k'a poursuivre non détenu o kɔrɔ ye jumɛn ye non an bɛ se k'a bila ka taa kaso parce que garantie b'a la et puis a ye infraction min kɛ
o ta a datugu kun bɔ mais n'a mago sera ma bɛna mais e tɛ se ka mɔgɔ faga k'e ka bila ka taa so quelle qu'en soit la forme o de la e bɛ taa kaso la les juges y'a assuré que e fagali min kɛ population tɔw minnu bɛ olu protégé len don parce que e bɛ kaso la e bɛ yɔrɔ la mɔgɔ fana bɛ k'e la kana e tɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ ka taa ko wɛrɛ kɛ o ye kaso objectif fɔlɔ yɛrɛ protéger la société contre les individus dangereux maintenant a objectif filanan ye min ye prévenir la commission de la nouvelle infraction o kɔrɔ ye jumɛn ye a minɛna kun dɔ de la n'a taara kaso la donc a bɛ la dilan kaso la pour que a kana bɔ n'a bɔra a kana infraction wɛrɛ kɛ an mandat dɔw bɔra la a bɛ la dilan cogo di donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ a donna kaso la siɲɛ kelen n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ la a kana don bilen min bɛ taa d'a ma kaso la ye a bɛ ladɔnniya min na ye min bɛ k'a la ye wala n'a bɔra a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ye nin kɛ nin bɛ sariya sɔsɔ ne kun man kan ka nin kɛ n kan ka nin taabolo in ta pour que ne kana na kaso la don donc là à partir de là on a prévenu une nouvelle infraction mais n'a ma taa kaso la a bɛ infraction kɛ de plusieurs fois de façon perpétuelle donc objectif filanan ye maintenant objectif filanan ye jumɛn ye ça c'est la réinsertion et la rééducation sociale ni mɔgɔ min nana kaso la a tɛ minɛ dɔrɔn k'a ta k'a bila kɔnɔ san 20 dira ma a ye san 20 dafara a ye da yɛlɛ a ka bɔ n'i y'o kɛ i ma foyi kɛ a t'a dɔn a taara kun min na ye n'a bɔra ni kɔngɔ tɛna faga a bɛ ko wɛrɛ de kɛ hali min bɛ sariya sɔsɔ k'a balo donc o kɔnɔna la la rééducation a bɛ la kalan kura ye karisa e ye nin min kɛ e man kan ka nin kɛ nin bɛ sariya sɔsɔ n'i bɛ sariya la jamana kɔnɔ jamana taabolo nin de i kan ka don yan fɛ i kan ka bɔ yan fɛ e man kan ka nin kɛ e kan ka nin kɛ e danyɔrɔ ye nin e man kan ka tɛmɛ nin na nin bɛɛ bɛ f'a ɲɛna kaso la kala dilan a yɛrɛ b'a dɔn ah ja ne ye min kɛ ne kun man kan ka kɛ donc là i y'a a n'a hakili bila ɲɔgɔn na i ye sariya kuma f'a ɲɛna donc maintenant n'a donna kaso la k'a fɔ a kun tɛ se fɛn na a tɛ se baara la a ma kalan kɛ ka taa niveau caman na et puis a tɛ fonctionnaire ye ou a tɛ commerçant ye n'a bɔra ni kɔngɔ tɛna faga a na ko wɛrɛ kɛ donc a bɛ dege baara la ye n'an b'a fɔ ma baaraw métier de corps bɛ yen menuiserie métallique ainsi de suite olu bɛɛ bɛ yen safunɛ dilan ni fɛn ninnu teinture ninnu coiffure ninnu u bɛ dege o fana la donc n'ale bɔra maintenant ale bɛ se ka taa baara k'a yɛrɛ k'a sɔrɔ a ma bɛn infraction kɔnɔ donc o fana o volet bɛɛ bɛ taa la resocialisation donc a bɔra a taara a ladilanna kura ye tugun ka na société kɔnɔ a y'a sen da yɔrɔ dɔn a y'a taabolo dɔn a y'a kuma fɔ cogo dɔn a degera fɛn fana la fɛn min na a bɛ se ka baara kɛ k'a yɛrɛ ta k'a ka du ta ka sigida ta ka jamana ta k'a sɔrɔ a ma dankari sariya la donc o fana bɛ taa maintenant objectif ni dɔ wɛrɛ fana bɛ yen assurance aux autorités judiciaires de la position réelle des détenus o la minnu bɛ yen k'a fɔ ko ka sariya labato n'o ye an balima magistrats ye juges ye olu fana bɛna dɔn k'a fɔ a ne ye karisa mina nin infraction na à l'heure la a bɛ nin yɔrɔ in na et puis garantie bɛ n bolo a bɛ yen assurance bɛ n bolo minnu bɛ yen a tɛ se k'a yɛrɛ tila o la tant que ani sariya ma tila ɲɔgɔn na donc kaso bɛ assurance fana di magistrats ma a bɛ assurance di intervenant tous les intervenants dans le domaine judiciaire min b'a jira k'a fɔ a ye ko min kɛ a bɔra société kɔnɔ maintenant la société est protégée parce que ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ale tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka na ko wɛrɛ kɛ donc ni objectif nin bɛɛ bɛ taa kaso kɔnɔ fo ka taa se a niveau caman ma n'ala sɔnna ma an bɛna an da don volet rééducation na k'o détailler mɔgɔw bɛ fɛn caman faamu o fana la. a faamuna bi mɔgɔ tɛna ni an ye jateminɛ kɛ kasow kɔnɔna na an bɛ détenu catégorie joli sɔrɔ yen nɔ. kaso kɔnɔ détenu catégorie ba fila de bɛ kaso bɛɛ kɔnɔ a catégorie fɔlɔ an b'a fɔ ma ceux qui sont en instance de jugement ça veut dire que minnu minɛna mais sariya mun ɲangi fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna an b'a fɔ olu ma ko prévenu o prévenu ninnu fana o ye catégorie ba fɔlɔ ye mais o catégorie fana subdivisé len don prévenu fana dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma minnu ye infraction de délit kɛ c'est à dire minnu ka ko kɛta ma jugu kosɛbɛ n'o ye suɲɛli ninnu ye o ye aw kɛlɛla o ye ɲɔgɔn bana ou a ye ɲɔgɔn sɔsɔ a ye ɲɔgɔn nɛni a sera kaso la an b'a fɔ ma ko les infractions primaires o la minnu ɲangili bɛ ta kalo kelen ma ka taa bila san 5 la n'o bɛ juger tribunal des premières instances fɛ donc là soit les procureurs qui est le poursuivant o bɛ se ka mandat da i kan ou bien a b'i da ka dankan dɔ ma n'an b'a fɔ ma ko le substitut du procureur donc o bɛ mandat da i kan donc o la n'i bɛna i b'a sɔrɔ i ka mandat kan déjà i ka audience date b'a kan donc i bɛ taa i bɛ ɲininka n'i nɔ dɔ i bɛ ɲangi n'i kan ka bila i bɛ bila donc dɔw fana bɛ yen o ye inculpé ye o ye minnu ka affaire ye mɔgɔ faga affaire ye a kɛra wariko bunanko ye a kɛra fɛn fɛn mais n'a qualifié k'a fɔ ko infraction criminelle don o bɛ ta k'a di juge d'instruction dɔ ma ale fana ka baara ye k'a ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ est ce que min fɔra tiɲɛ dɔn
n'ale y'o fait bɛ établi ale bɛ ordonnance ta ka dossier transféré procureur ma k'a fɔ bon karisa nana nin kunna dira ne ma ne y'a sɛgɛsɛgɛ voilà min bɛ et maintenant procureur de b'a jateminɛ sisan n'i ka kan ka bila ou n'a b'ale ka compétence dépassé compétence fana bɛ ordonnance de référé kɛ k'a layɛlɛ ka taa chambre d'accusation na ça à partir de là les cours d'assises maintenant olu bɛ organiser pour que ka mɔgɔ faga kiiriw kɛ donc nin composante fila b'a yɔrɔ sɔrɔ prévenu kɔnɔ maintenant composante ba filanan o ye condamné ye o ye minnu minɛna o jugera par les tribunaux de première instance ou soit par les cours d'assises k'a fɔ ye min kɛ i ɲangera ou bien juruko bɛ e ni dɔ cɛ donc o sera huissier dɔ ma huissier b'i minɛ an b'a fɔ ma ko contrainte par corps donc huissier b'i minɛ k'e minɛ ka taa n'i devant les procureurs donc o kaso kɔni o ye kalo 3 ye n'o ye tile 90 ye donc maintenant procureur b'o viser k'a fɔ juru b'i la a sera huissier ma i bɛ taa kaso la mais différence min b'o ni condamné dɔ ni ɲɔgɔn cɛ condamné dɔ n'i jugera cogo min na tant que président de la République est gracié, ni Samougan diré, mais Samouganda. Mais contrainte par rapport à lui, n'a le donné bi. Ni juruko là, n'a juru sera 600 avec la 600. Le but qu'on a tout blé. Mais n'a ma sera avec le but qu'on a que nous on a dafa, ici avec la cassega on va renouveler autant de fois. Mais on a donné 600 à quoi sera 600 avec la 600. Donc la différence est balai ne condamne donc voilà ni kuluba fla de kasola prévenir et condamner. A diyara n ye an bɛ sariya bulon kɔnɔna na hinɛ tɛ a la makari t'a la Sagare y'a fɔ cogo min na an b'o minɛ nin kɔnɔ an kɔni ye ŋunuŋunu kuma caman mɛn aw ka baara la k'a fɔ kasoladenw c'est pour an bɛ ka ɲininkali kɛ ninnu bɛɛ la fɔlɔ minnu kirila minnu ma kiri da don a bɛɛ la an kɔni ye faamuyali sɔrɔ kɔnɔna sana mais ko dɔw bɛ bɔ k'an bɛ kasoladenw dɔw ye u bɛ bɔ kaso la sufɛ ka taa u ka denbaya la walima ka bɔ maaw b'u yɛrɛ ye yɔrɔ wɛrɛw la bon an fana y'a jateminɛ o la k'a fɔ o tɛ se ka kɛ fiyewu ni aw minnu ye kasobon lakɔlɔsibaga n'a lakanabagaw ye ni aw to janfa la e bɛ mun fɔ an ɲɛna o la. bon effectivement kasoladen bɛ bɔ sufɛ mais a bɛ bɔ cogo di o de ye ɲininkali yɛrɛ yɛrɛ e y'a ye kɛnɛma n y'a ye kɛnɛma mais mun y'a bɔ kɛnɛma a y'a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔtigi ma cogo di sariya ko hali ni mɔgɔ bɛ kaso la k'a ni kɛnɛya e t'a kan diyagoya ye a k'a furakɛ bon cas dɔw bɛ na prison na i t'a sɔrɔ daw bɛ tugun na a tigi nana kilen ka bin sufɛ mais anw tɛna to ye k'a fɔ k'a ka sago pɛsɛ k'a mankan ka bon alors que diyagoya de ye n'a tɛ se ka traiter dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min bɛ kasobon kɔnɔ a bɛ évacuer ka taa la loi même dit ça le détenu a droit de se faire consulter par un médecin de son choix sariya de ko tan ko n'a man kɛnɛ a yɛrɛ de b'a jɛ k'a fɔ karisa de bɛ ne furakɛ wa obligation bɛ anw kan an ka taa n'a ye o tigi fɛ o ka furakɛ n'an ma taa n'a ye ala kana cɛ n'a sara il est de notre responsabilité donc pour dire que an bɛ ka sariya kuma de fɔ min bɛ sariya kɔnɔ n b'o de fɔ mais min ye ko wɛrɛ ye ne tɛ n da don o la donc o karisa ma o kɛra tan par exemple à partir de 20h o ka bin e k'a ni agent o ye ɲɔgɔn fɛ e ma ra ɲininka min dɔn mais n'a binna 20h k'a fɔ a bandara an bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o diyagoya ye an bɛ taa n'a ye a bɛ furakɛ donc ne ye su fɛ e ko k'e ye kasɔrɔden ye kɛnɛma donc ça veut dire que i b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ donc o y'a contexte dɔ ye bon maintenant dɔ fana bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka jugement kɛra sariya y'a yɛrɛ ko k'a bila ordre de mise en liberté dira faamaw ma k'u kana n'a ye anw fɛ donc a bɛna retard la parce que anw ka baara y'o de ye o de la an ko an bɛ baara kɛ 24h/24 i tɛ taa kasobon na kuma si k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yan mais administration olu bɛ se ka jigin souvent 19h fo 20h souvent fo 21h de tun bɛ administration na tuma dɔ an bɛ jigin fo 22h donc maintenant o waati kɔnɔna la ni a ka papier nana k'a fɔ k'a bilala an ka jamana ye o de o hinɛ jamana de ye Mali jamana ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de an b'a fɔ n'a ma ɲɛ a ka papier nana a ka ɲi hali ni su kora an tɛna to a ka si an fɛ yan parce que n'i ye ordre de mise en liberté minɛ à partir de là ta responsabilité est engagée ala ka n'a cɛ n'a tigi sara o kɔnɔna la juge b'a fɔ ne y'a bila depuis kunun à partir de telle heure maintenant aw faamaw kasobon fana mun na aw m'a bila donc là votre responsabilité est engagée nous on prend on traite an b'a la bɔ l'an sara e y'a mɛn k'a bɛ kaso la 22h e y'a mɛn k'a bɛ kɛnɛma e m'a ɲini k'a dɔn mun y'a sɔrɔ kɛnɛma donc à partir de là i b'a sɔrɔ rumeur de bɛ taa ka taa kaso baarakɛlaw tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ k'a bɔ mɔgɔ la kosɛbɛ n'a ni contexte ninnu bɔra ye i b'i ɲɛ ko asile i tɛ kasoboden ye kɛnɛma a fila sabanan fana ye min ye i b'a sɔrɔ dɔw taara jugement na tuma dɔ audience bɛ mɛn audience ça prend autant que le juge veut an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛna souvent fo 23h donc maintenant e ani agent dɔ ye ɲɔgɔn fɛ su fɛ u bɔtɔ tribunal la parce que jugement bɛ kɛ e ko k'i y'a ye kɛnɛma mais a bɔtɔ dɔ jugement na o diyagoya de a ka comparaison au tribunal o diyagoya de donc ni aspect bɛɛ de b'a kɔnɔ kasoden bɛ se k'a ye kɛnɛma et puis ça c'est légal c'est réglementaire et c'est justifiable.
a diyara n ye Mɔlɛtina waati kɔni b'a la ka taa a tɔ man ca an bolo bilen koyi tɛmɛ tamɔ n'o tɛ ɲininkali caman wɛrɛ bɛ yen ninnu an mago bɛ ninnu na ni maa u bɛ se ka an bɔ filila la walima ka sira ɲuman di kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ko ɲuman fɛ ni an y'a fɔ an yɛrɛ ye an ye sira bila n'an fana ye hinɛ t'a la makari t'a la an b'o ɲininka a ye nin fana kelen mɛn k'a fɔ ko kaso kɔnɔ bi ko affaire sugu bɛɛ bɛ k'a la ko dɔw bɛ minɛ fɛn dɔw kama misali la ɲɛnamini fɛn dɔw kununi ni fɛnw a minɛw kama ko mɛ ko yɛrɛ réseau caman fana bɛ kaso kɔnɔ bi drogue feereyɔrɔw ko kaso kɛlen n'o ye e bɛ se ka mun fɔ an ye ni drogue feereyɔrɔ bɛ kaso kɔnɔ ne ye san 15 de baara la ɲinan ma réseau ye Mali kasobon fansi mais n y'o de fɔ n ko kasobon fana bɛ lajɔ ni lahala dɔ de ni kasobon m'o lahala respecté norme respecté baara bɛ gɛlɛya kaso baarakɛlaw bolo i n'a fɔ minɛn dɔw de kan ka sigi ka contrôle kɛ parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ minɛ n'i y'a jateminɛ a caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲɛnamini fɛn ninnu min yan'u ka minɛ donc n'u nana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ u ka mɔgɔ tɔ minnu bɛ yen minnu bɛ t'u lajɛ o fana ye diyagoya de ye u n'u somɔgɔw ka ɲɔgɔn ye o ɲɛnamini fɛn ninnu fana olu bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ k'u bɛna u ladon kasobon kɔnɔ diyagoya fo k'o d'u ma an b'an seko kɛ an b'u fouille corporelle kɛ an bɛ fouille vestimentaire o jumɛn n'i na da la i bɛ fouiller cɛ bɛ cɛ fouiller muso bɛ muso fouiller mais i b'a ye o kɛra cogo o cogo dumuniw bɛ ladon kuma dɔ drogue ninnu bɛ dogo dumuniw na dumuniw bɛ a bɛ i ka hakɛ to musow b'a dɔn u kunsigiw kɔrɔ musow yɛrɛ dɔw minɛna dɔn la a ye drogue ta ka drogue k'a kɔ la k'a den bamu a kan an ye nin bɛɛ minɛ bon hakɛtɔ bɛ kuma la musow bɛ se ka drogue dogo yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni k'i b'a fɔ a bɛ kɛ dɔgɔma sɛ mɔgɔ k'a faamu ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka taa kaso na mais an bɛ nin bɛɛ minɛ mais bamananw ko ta muso fana cɛɲɛna cogo cogo a se ye min ye a b'o de d'i ma mais ni minɛnw bɛ yen k'a fɔ depuis da la n'i tɛmɛna a bɛ nin bɛɛ détecté i n'a fɔ an y'an sansi sɔrɔ k'a ye France ni États-Unis non a ka gɛlɛn mais i y'a kɛ cogo o cogo fana on dit que kaso kɔni sécurité 100% diɲɛ kɔnɔ a tɛ yen i y'a kɛ cogo a bɛɛ kɛ kaso baara bɛ wisa kɔ mais minɛn de fana bɛ nin bɛɛ accompagner anw bɛ drogue minɛ n'a ye drogue minɛ chaque 3 mois an bɛ drogue min bila ka taa an ka direction na an bɛ min minɛ n'an bolo n'an ka hakili ye drogue bɛ don samara kɔnɔ drogue bɛ don dumuni na drogue c'est à dire i ye n'anw ye minɛli fɛn o fɛn kɛ sini u fana bɛ na ni système kura ye pour que ka se ka drogue ladon a musolakaw fɛ a cɛlakaw fɛ a kuma ka ca mais de dire que k'a fɔ y a un réseau installé dans la prison pour la drogue c'est comme si anw yɛrɛ ye réseau dɔ sigi fɛ k'an ka yɛrɛ faga mɔgɔ min ka man ka ɲɛnafin min ne ye ɲɛnamini fɛn d'a ma n'a ye ɲɛsin yɛrɛ dɔ min na a ma ban donc pour dire que ça fɛn fɔlɔ min bɛ sécurité tiɲɛ ça c'est la drogue parce que mɔgɔninfin falen tɛ min k'o tɛ yen a ɲɛnamilen tɛ min k'o tɛ yen donc pour dire que ni lutte b'anw bolo bi aujourd'hui la lutte farouche c'est contre vraiment les objets qui prohibent la sécurité a diyara n ye Mɔlɛtina waati ni a taacogo tɛ ɲininkali caman wɛrɛ bɛ yen nɔ wa n'an y'a lajɛ bi an ko ko la prison objective et finalité dans le contexte malien n'an y'o lajɛ dɔw bɛ bɔ u tɛ tɛmɛ kalo kelen kan semaine kelen u bɛ tila k'u yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ est-ce que laɲini sabatira kosɛbɛ laɲini ma sabati objective et finalité kun ye jumɛn kaso nin bɛɛ kɔfɛ mun laɲininen don min laɲininen don ça c'est la resocialisation o ye jumɛn ye n'a nana a ka na ni hakilina kura ye ka na intégrer société kɔnɔ ni tiɲɛni sira tɛ donc o tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bi loi dɔ bɛ yen jamana caman y'a kɛ n'an b'a fɔ o ma ko la loi nationale la loi relative à la politique pénitentiaire fo de ka kɛ n'o kɛra ka volet développer kasobon bɛɛ la n'i minɛna k'i la kalan kura ye ka baara d'i ma kura ye k'i ni hakili yira ɲɔgɔn na kura ye e ye min kɛ sigida kɔnɔ o tɛ sigida taabolo ye tant que ni volet ninnu ma activer i b'a ye kaso donni bɛ caya mais kaso donni tɛ dɔgɔya donc au Mali aujourd'hui c'est un véritable problème la rééducation est un véritable problème la réinsertion est un véritable problème bon fɛn wɛrɛ b'o kɔfɛ min ka jugu n'o bɛɛ n'o tɛ anw yɛrɛ ka mission ye n'an b'a fɔ o ma ko le suivi post carcéral on dit que la mission de la prison se limite au seuil de la porte an ka mission dan ye n'an y'i bila kɔfɛ o t'o t'anw ɲɛ sira la e ye mɔgɔ de kɛ baara la ka hakilina yɛlɛma mais a bɔlen kɔfɛ mission t'e bolo ka suivi kɛ a ye baara min kɛ est ce que e b'a kɛ o de ka kan ka kɛ ka accompagner minɛnw la ka accompagner financement na ka taa a lasegin ka tila ka surveiller est ce que a dɛgɛra min na a bɛ k'a kɛ mais o t'anw ka volet kɔnɔ suivi post carcéral i tɛ an ka texte si ye k'a fɔ ko responsabilité bila o de la i b'a ye centre dɔw créé n'o b'a fɔ ko le centre d'écoute d'orientation et d'hébergement olu ye institution privée u ye minnu b'o baara ninnu kɛ mais ils sont en collaboration avec les prisons mais légalement autant ka mission ye donc ni volet bɛɛ de kan ka développer rééducation et réinsertion et suivi post carcéral o de la i b'a ye k'a ta kɔnɔna la a réinsérer société la a suira faut ka taa kɛ laɲini ye min ye o ka kɛ et là la finalité c'est la resocialisation n'o ma kɛ la prison a failli à son objectif et à son but mais n'an ye nin bɛɛ lajɛ
k'a fɔ dɔ tun bɛ kaso la san 2 kɛ mais semaine kelen dɔrɔn a tilara ka segin ka na a bɛ bɔ semaine kelen a bɛ na mais est-ce que a tɛ ka lafiya kaso la o la ka tɛmɛ so kan walima kɛnɛmana kan. C'est-à-dire sariya b'o de fɔ le respect des droits de l'homme de façon générale et le respect des personnes détenues en particulier sariya b'o de fɔ ko ni mɔgɔ minɛna a bɛ se ka bali min na o y'a ka liberté de va-et-vient ye sinon a ka droit tɔ bɛɛ kan ka ɲini ka d'a ma. Mali bɛnn'o ma Mali ye convention signé Mali ye texte national tɔ dans ce cadre là donc anw siriba ni président tɛ se ka aller au-delà de ça an tɛ se k'i bugɔ k'i torturer ka fɛn wɛrɛ k'i la non an bɛ sariya de labato i kana boli sariya ko k'i ka san 20 kɛ i bɛ 20 kɛ mais sariya ko fana k'i ka ladilan kura ye an b'o kɛ n'an ka moyen ye certainement que c'est à partir de là mission bɛ ka échouer parce que on dit que une mission aussi c'est des moyens. Ni ye moyen di mɔgɔ ma a bɛ mission kɛ mais ni moyen t'a bolo fana a ka gɛlɛn donc la rééducation et la réinsertion sociale tant que o volet ma activé k'a bila baara la à 100% i b'a bila san 2 kalo kelen tara i b'a sara a bɛna tugun parce que a ma ladilan a ma ladege baara la hakilina ma yɛlɛma donc n'a nana encore surtout an bɛ jamana min kɔnɔ bi la criminalité transfrontalière diɲɛ yɛrɛ ɲagamina kow bɛɛ ɲagamina drogue kɛra yɛrɛkɛra fan bɛɛ fɛ banditisme bɛ fan bɛɛ fɛ et puis n'a forme kuraw ye donc lutte in dan tɛ kaso bon lutte b'a daminɛ depuis kɛnɛma fɔlɔ depuis so depuis sigida la fo jamana ni hakilina changera nin bɛɛ la kaso bɛ dɔgɔya ni politique ɲɛnama bɛɛ la kaso kɔnɔ kasoden bɛ dilan kura ye n'a bɔra taa ɲɔgɔn na dɛ mais tant que volet bɛɛ ma kɛ problème a faamuna Moletina wala bi jamukan an sera kuncɛyɔrɔ la inchallah an bɛna pan yɔrɔnin dɔ kunna o de ye hali n'a sɔrɔ i furumuso fana taara kaso la a tɛ bɛn a kana waati kɛ so o t'a la bilen Mali sariya m'o fɔ an ka kaso ko ma développé sinon i b'a sɔrɔ jamana dɔw bɛ yen u b'a fɔ ma ko la visite conjugale ni furumuso yɛrɛ don o jamanaw bɛ yen ni furumuso don i bɛ taa sɔrɔ semaine kɔnɔ siɲɛ kelen o autorisé len bɛ a kana bɔ i ye o sira kan mais Mali sariya si t'o sira kan i furumuso ka taga bɔ i ye o ye visite sociale ye a b'aw sigi aw bɛ foli ka banna sinon dɔ in o t'a la. an fana bɛ ŋunu kuma min k'a fɔ ko hali min ye bole muso mara yɔrɔ ye ko cɛ bɛna muso ta walima a bɛ muso dɔ labɔ ka di cɛ ma non olu bɛɛ ye ŋunuŋunu kumaw ye sariya ma kuma nin si kan ni min y'o kɛ e ye sariya sɔsɔ wa e bɛ ɲangi agent yɛrɛ hali an bɛ yɔrɔ min na bi an ka agent dɔw bɛ kaso la mais n'i y'o mɔgɔ fɔ ko mɔgɔ kilo ma an bɛ bi yɔrɔ min na bi surveillant de prison dɔ mandat b'a kan an tɛ tɔgɔ fɔli kɛ parce que infraction kɛ min ye sariya sɔsɔ mais président de la république bɛ minɛ ka jouer sur anw don a faamuna mais a tɛ sariya kɔnɔ. merci beaucoup Moletina bi jamukan ka kuncɛ i bɛ ladilikan jumɛn lase sariya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma mun ye autorité judiciaire a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan hakaja ka se justiciable yɛrɛ ma n'o ye an jamanadenw ye. d'abord n b'a mina se jamana kɔnɔdenw fana ma u ka sariya ɲini k'a dɔn u ka gɛrɛ sariya ɲinibagaw la k'a dɔn a ka fisa ni ŋunuŋunu kuma ye n'o kɛra an bɛɛ hakili bɛ lafiya bon sariya baarakɛlaw fana Mali bɛnna min kan n'o ye sariya yɛrɛ n'a fɔ ma ko la loi et la déclaration de la volonté générale ça veut dire jamanadenw bɛnna min kan an k'o ta an ka baara kɛ n'o ye n'an ye baara kɛ a ka ca Ala fɛ jamanadenw bɛ satisfait u bɛ protéger anw yɛrɛ bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ. a diyara n ye an b'i fo waati wɛrɛ an bɛna segin hakilina wɛrɛ kan kuma o kuma ni nana a lajɛbagaw de bɛ k'a fɔ ko faamuyali bɛ k'a sɔrɔ a la donc ni faamuyali bɛ k'a sɔrɔ a la minnu bɛ k'a fɔ a ka dɔn an y'o kuma ta ka sigi k'a fɔ kaso latigɛ don maaw bɛ kaso la ni kungu ma kunu ko u bɛ tile kelen kɛ kaso la u tɛ da la o la kaso n'i ko kaso bi dɔw bɛ yen nɔ a ka du ye a ka fɔ ko kaburu don o kuma fɔli tulo la o ka di ka tɛmɛ kasoko kan an b'a fɛ a ka faamu nin cogo in na k'a fɔ baarakɛla dɔw fana bɛ yen nɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don a ma an mana ŋunuŋunu fɛn o fɛn mɛn an b'o kɛ wajibi an yɛrɛ kan WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila la walasa k'o ɲininkaliw ta ka tɛnku a maaw la minnu bolo b'a minɛ na u ka se ka kunnafoni ɲuman di a ma sariya bulon don hinɛ t'a la makari t'a la WhatsApp numéro a bɛ aw ka bila la o bolo kan o la waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan wɛrɛ kan sariya bulon jamukan don Serifula tele kan an b'a fɔ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ la waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.